Joliba Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na min ye Joliba TV News ani Joliba FM fo ka taa an ka bɔlɔlɔw sanfɛ min ye fiɲɛsuru sira fɛ Segu, Mopti, Gawo, Sikaso, Tɔnbɔkutu nin waati in na foli b'a aw bɛɛ ye aw fɛn fɛn bɛ ka an suit nin waati in na an ka fiɲɛsuru sira fɛ ka yira k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛmɛne fɛ nɛgɛ ɲɛ 20 mana tɛmɛ sanga ɲɛ 30 kan an bɛ jɛmu sigi walasa ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka maa welelen an ka nin jɛmu in kan o tɛ maa dogolen ye tuguni an bɛ se k'a fɔ sifinnaka don nin waati in na o tɛ maa dogolen ye tuguni an bɛ se k'a fɔ politiki kɛnɛ fana kan a ka wulikajɔ fana walasa jamana ka basigi bɛ se ka sɔrɔ cogo min donc Tayiruba ale de b'an bolo nin waati in na walasa an n'ale ka se ka masala n'an ko Tayiruba bɛɛ b'a dɔn ale ye sɛbɛnnikɛla ye écrivain de don a ye livre bɔ ne ma fili livre wɛrɛ fana bɛ sira kan ka na n'Ala sɔnna don nataw la a tɛna mɛn maliyɛnw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o livre fana walasa k'o kɔnɔko k'o kalan wa a bɛ jɛkulu min na fana n b'a fɔ a bɛ EMK la en même temps hali n'a y'a sɔrɔ a kun y'a jira k'a fɔ a denmisɛnninna ka bɔ EMK la i ye EMK kɛ Gloire Fama a y'o sigibaga ye fo ka na M5 RFI bi a y'a jira k'a fɔ M5 RFI ɲɛmaaya o so b'e bolo o tɛ d'accord n'Ala sɔnna an da bɛna don o babu kɔnɔ ka taa inchallah nin waati in na an da bɛna don babu min kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ min ye politikimaw sabula o ye acte chose fana ye min ye maa 10 ɲɔgɔn bonyakun olu kɔni ko minɛna ka yira k'a fɔ olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la politiki baara dɔw la min ye Musa Diko ale ye ministre kɔrɔ ye ko o baara donc o siratigɛ kɔnɔ o kɔni interpellé la jeudi don an y'a ye o ye jeudi kɛ ka vendredi kɛ samedi dimanche kunun tɛnɛn an y'a ye olu kɔni jirala comité 5 progrès ɲɛkɔrɔ o kɔni ye mandat da u kan walasa ka t'u bila min ye kasonba la fɔlɔ yanni kiiri don cɛ an y'a ye a yirala min kɔnɔ ka yira k'a fɔ o jalaki min bilalen bɛ binnen b'o kan nin waati in na ko atteinte au sûreté de l'État ma fili o de bɛ o de kan donc nin waati in na an da bɛna don o la k'o walawala aw ye fo ka taa nin waati in na président ye tagama kɛ Sikaso an da bɛna don o la n'an bɔra o la fana n'Ala sɔnna président bɛ tagama na Burukina bi yɛrɛ n'Ala sɔnna da bɛna don o la sabula nin waati in na comme an ye video kunkuru sɔrɔ ka bɔ présidence la an ka di maaw ye ka o commenter dɔɔni donc o bɛ baara la dɔɔni fo ka taa M5 RFI yɛrɛ ka mémorandum min bɔra an y'a ye kuma cayara Tayiruba yɛrɛ bɔra o mémorandum min na a ye kuma caman fɔ donc an da bɛna don o la walasa ka se k'a dɔn hakilina min b'a la a ka bɔli ninnu kɔrɔ fo ka na se nin waati in na Tayiruba i ni su. Musa n b'i fo foli diyara n ye k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ de sɔgɔlen don Joliba TV la nin waati in na a n'a a ka radio sow an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ samɛ foli kɛ maliyɛnw fatigi u batigi ala sam ɲɔgɔn an ka jɛ k'o sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ ala ka hinɛ tabɔ la k'u dayɔrɔ suma hakɛto bɛ nin ka sala Muhamad. ok i ye min fɔ o diyara n ye an b'i fo o la donc teliyala n y'o de fɔ Tayiruba n y'a ye maa 10 ɲɔgɔn bonyakun min ye politikimaw ye nka an bɛ se k'a fɔ politikimaw kɔni parce que chef de parti ni regroupement politique maaw de don wa n'i ye jateminɛ kɛ a maaw fana n'i ye parcours ta bɛɛ maaba ye jamana in kɔnɔ sabula ministre kɔrɔ b'o la avocat b'o la fo ka taa a yira k'a fɔ universitaires olu bɛɛ fɛnw b'a la donc olu kɔni minɛna a yira k'a fɔ o tun bɛ ɲɔgɔn ye de la min ye ministre kɔrɔ baara walasa ka se ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan pour que nin waati in na o yɛrɛ ka o bɛ jɛkulu min na min ye les signataires du 31 mars donc olu ka jɛkulu structure bɛ se ka sigi cogo min baara min bɛna kɛ o bolo don nataw la a yira k'a fɔ k'o tun b'o baara de la hali n'a y'a sɔrɔ o parti mɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ o ka mɔgɔw tun bɛ sanfɛ foli la en même temps k'i profiter ka se ka jamana kunkanko dɔw fɔ nka an y'a ye kunun o yirala procureur ɲɛkɔrɔ a yira k'a fɔ accusation min binnen b'o kan atteinte aux sûretés de l'État donc o maa 10 ninnu an bɛ se k'a fɔ bi in na maa 9 kɔni bɛ o bɛ MCA la sabula maa kelen o kɔni ye avocat ye donc a ka avocat baara kama donc minɛ sugu dɔ bɛ yen ale tɛ se k'a minɛ o cogoya la min ye maître Mohamad Ali Bacili ale kɔni bilalen bɛ a ka a fɛn maintenant sisan e bɛ se ka mun fɔ nin wale in na nin waati in na. Musa nin ye ɲininkaliba de ye parce que an bɛ waati min na bi Mali kɔnɔna na a kow ka ca fɛn mun ye sariya ka côté ye ne tɛna n da don o détail la mais an bɛ se ka analyse politique kɛ k'o sababu kɛ mun ye waati ni mɔgɔ ɲinana waati kɔ Musa i bɛ sɛgɛn kosɛbɛ i ka kɛwale ani ka fɔwale la
waati ye mun ye o ye moment de ye i b'a sɔrɔ e ka taabolo faso ko nasira kan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni ɲani ye walima ka na ni tiɲɛni ye c'est pourquoi bamananw b'a fɔ ko hali ni jani ka di ɲaamɛ ye a kɔkuru tɛ sɔn ninnu fɛn o fɛn minɛni mun kɛra kɔsani in na a caman ka tɔnw bɛ plateforme mun kɔnɔna na nous b'a fɔ a ma 31 mars ou quelque chose comme ça les groupes signataires voilà tɔn minnu y'u tɛgɛnɔ bila o document in na o document in kɔnɔ kuma a bɛ mun de yira a document in kɔnɔ kuma a b'a yira k'a fɔ fanga mun bɛ Mali kɔnɔ bi n'o ye transition ye olu y'o ka banni constaté kelen a filanan olu t'u yɛrɛ ye fanga in na u t'a reconni fanga dɔrɔmɛ kelen basi olu dɔrɔmɛ kelen nɔnɔ u tɛ ɲɔgɔn ye sira la contexte mun bɛ senna bi n'o ye politiciens ani parti politiques tɔn minnu bɛ politiki baara kɛ n'olu ka baara gulonnen don fɔlɔ a caman ye déclaration kɛ k'o kɛlɛ maintenant ni olu nana ye sisan ɲɔgɔn yew la fanga de bi a secret réel dɔn donc ni fanga y'u minɛ fanga de kan ka na sisan daluya minnu b'a bolo parce que ni kuma taara sariya sira kan fanga ye mun fɔ ka s'u ma o ye fanga ka kuma ye donc la justice malienne elle est indépendante elle est souveraine a bɛ se ka kɛ ni procès in bɛna kɛ olu ni état de ni ɲɔgɔn cɛ très important parce que ni fanga y'i minɛ fanga b'a fɔ ne sɔmin'a fɛ nin ko in de la o ko in ne ye plaignant de ye ani sariya bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ jɔn b'a jalatigɛ fanga tɛna a yɛrɛ ka ko jalatigɛ o la justice malienne elle est autonome elle est souveraine elle est indépendante n'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jɛnnen kan ni fanga ko an y'aw minɛ ko atteinte à la sûreté de l'État a daluyaw filɛ nin n'olu fana ko anw fana tun bɛ nin de la a bɛ nin na a mɛ na an tun t'o baara in na a daluya filɛ nin le dernier mot revient à la justice malienne c'est aussi simple comme bonjour donc jusqu'à preuve de contraire présomption d'innocence o de b'u kan fɔlɔ d'accord donc o ye ne ka faamuyali ye même si c'est des adversaires politiques n bɛna parenthèse nin dɔ dayɛlɛ anw caman bɛ ka transition dɛmɛ bi an tɛ fanga ka mɔgɔ ye dɛ an tɛ fanga ka mɔgɔ ye parce que transition kuntilenna anw ka wulikajɔ de nana n'a ye n'o ye M5 ka kɛlɛ ye maintenant j'ai l'impression que a ko dɔw bɛ ka kɛ ka dɔ tɛgɛ ko ji la ka dɔ tɛgɛ ko tulu la mun ma ja mun ɲɛ o ka sigi ka to dun ça c'est mon impression mɔgɔ bɛ kuma i ni ala de cɛ misaliya kelen ni fila selincini tɛmɛnen M5 RFP mɔgɔkɔrɔw u taara premier ministre fɛ yen Choguel Kokala Mayiga ko sanbɛ foli o de ma fɔ mais kuma mun fɔra kɛnɛ kɔnɔ o tɛ sanbɛ foli ye o pire que ça Musa document mun yɛrɛ mun ni duguci sɛbɛn n'o ye mémorandum ye duguci sɛbɛn illégal et illégitime n'o kɔnɔ ko kuma sababuya la M5 mɔgɔkɔrɔ dɔw b'o kaso kɔnɔ bi jamana yɛrɛ premier ministre Choguel Kokala Mayiga bɔra ko temps do dɔrɔmɛ kelen t'a jɛ il y a une contradiction la politique de 2 poids 2 mesures ayiwa ne m'a fɔ ka taa minɛ dɛ ne m'o fɔ dɛ mais j'analyse les faits donc voilà c'est très important donc jusqu'à preuve de contraire ninnu ka présomption d'innocence bɛ yen État est plaignant ye bon je suis pas expert hein, mais je pense que c'est comme ça que ça va passer parce que a misaliya dɔw kɛra je pense que hali kɔsani na État tun b'a fɔ k'a bɛ parti Sadi dissous wa mais justice kɛra Sadi a gagné bien sûr d'accord donc voilà la justice donc k'a fɔ ko mɔgɔw minɛna ani u nɔ b'a la ça fait deux quoi que ça soit des adversaires politiques ça c'est les faits maintenant ça c'est l'analyse des faits d'abord maintenant ninnu filɛ nin ye bamananw ko miiri de bɛ ɲɔ kɛ gulɔ ye miiri bɛ ɲɔ kɛ gulɔ ye a kɔrɔ ye mun ye Musa ninnu fɛn o fɛn minɛna
u fana ye fanga kɛ o u b'a dɔn cɔ mun bɛ fanga mara cogo la la plupart d'entre eux u ka opposants u y'u minɛ Mali kɔnɔ yan ɲɛjugu ɲɛɲuman je prends l'exemple de l'ADEMA ADEMA ye mɔgɔw cɛ yan nɔ en gros la parce que ne tɛ k'olu juger individuellement mais en tant que u ka mouvement ninnu u ka tɔn ninnu caman ye fanga mara o d'accord donc ADEMA 92 2002 mais ADEMA ye persécution min kɛ ka se opposants politiques ma il y en a trop d'accord minnu farala consensus kɔnɔna na hein donc ils sont aussi coupables et responsables de certaines dérives des régimes de Amadou Toumani Touré d'accord ali IBK yɛrɛ ka fanga kɔnɔna na minnu fana IBK accompagné ko minnu kɛra o fana kɔnɔna na ils sont responsables politiques de ça c'est pourquoi bamananw b'a fɔ ko n'i ye duga ye mɔgɔ su kan i kana fɔ duga bɔ mɔgɔ su kan i b'a fɔ duga wuli ka ban su kan et très généralement mɔgɔw bɛ silence coupable de kɛ le M5 RFP par exemple u ka duguci sɛbɛn mémorandum kɔnɔna na u y'a sɛbɛn a kɔnɔ ko arrestation dɔw bɛ ka kɛ extrajudiciaire et sélectif u ye jɔn ta olu yɛrɛ ka mɔgɔw mais yan'o cɛ ne minɛna communiqué ma kɛ Abdul Niang minɛna Rasbach ninnu bɛ kaso la Rose ninnu bɛ kaso la mɔgɔ caman bɛ kaso la nin ko ninnu ɲɔgɔnna fɛ hali ni u fincogo ye kelen u manamana cogo tɛ kelen on n'a jamais entendu les M5 u ka duguci sɛbɛn minnu bɔra parce que toujours mɔgɔ ni mɔgɔ c'est-à-dire n'i bɛ position dɔ la il faut faire extrêmement attention donc ne bɛ dugawu kɛ ala k'u ɲuman bɔ on va rester à ce niveau i bɔra ka min fɔ an bɛ taa o la hali bi c'est à dire n'an ko an bɛ jateminɛ kɛ jusqu'à présent an yɛrɛ confrère dɔ bɛ yen min tunnen don Yeri Bokum ka tunu jamana kɔnɔ c'est à dire kunnafonidila don ka tunu ten ça vaut aujourd'hui plus de 20 et quelques jours an y'a ye a balimamuso yɛrɛ bɔra ka cri de cœur min lancer jamana kɔnɔ waati min a bɛ ka fɔ Basigi ka ɲini mɔgɔ kuturu ka tunu a déclaré k'a fɔ tununi kɛra ma autorités ye k'a fɔ ou bien k'a fɔ ka enquête dayɛlɛ a ko la ka yɔrɔ ɲini non seulement o kana kɛ mais i b'a jateminɛ fêtières yɛrɛ fana personne n'en parle i b'a sɔrɔ c'est devenu silence radio an y'a ye k'a dɔ kɛra yan journaliste dɔ tun hali sini an b'a kuma na vraiment hali sini a dossier ko kuma bɛ kuma na o bɛ ka ɲini o ma ye nin fana tunnen don tan silence radio non seulement fêtières mɔgɔ tɛ ka kuma ye a confrères minnu bɛ yen c'est-à-dire c'est comme au niveau de la presse c'est comme foyi de ma kɛ est-ce que nin man ka mɔgɔ jɔrɔ jamana kɔnɔ puisque an y'a ye waati dɔ tun kɛra journaliste dɔ minɛna mobilisation min kɛra o ta kɛra sababu ye o yera an y'a à chaque fois que nin cas bɛ kɛ ni mobilisation kɛra ka kumaw don a ka ca Ala fɛ a tɛ mɛn mais yeri ta ça passe sous silence est-ce que ça ne doit pas inquiéter les gens surtout en plein cœur de Bamako bi mɔgɔ kuturu ka disparaître bɛɛ ka to silence radio bon i b'a dɔn nin ye ɲininkali minnu ye c'est à plusieurs niveaux premier élément jusqu'à preuve de contraire an m'a ye k'a fɔ Yeri ka tununi ko mɔgɔ y'a revendiqué a balimamuso y'a revendiqué ayi n'a minɛna n'a minɛna an m'a ye k'a fɔ k'a minɛna a revendiquera kosɛbɛ revendication ye mun ye anw de y'a minɛ an mago bɛ nin na misaliyala polisiw de y'a minɛ gendarmew de y'a minɛ etc mais o tɛ yen fɔlɔ donc on va rester dans les suppositions bisikiya Rasul alayhi salatu wasalam il dit iyyakum wa zanna fa inna ba'da zanni akzabul hadis wala tajassasu ko m'aw ma ni bisikiyali ye aw kana ɲɔgɔn bisikiya ka ɲɔgɔn espionner ne tɛ mɔgɔ si jalaki Yeri ka disparition na mais an bɛ se ka mun fɔ Musa o ye appel de kɔnɔ jigi yiri tɛ o ye jiri de woloden jigi a woloba tɛ an jigi ye jɔnw ye nin cas d'espèce la les autorités an ka faamaw donc an b'a ɲini an ka faamaw fɛ Yeri ye citoyen malien de ye d'accord et moi personnellement ne n'a tɛ kan kelen na o an tɛ côté kelen na quoi bien sûr an tɛ côté kelen na mais citoyen malien de don muso b'a bolo denw b'a bolo donc ne nin y'a sɔrɔ donc vraiment an kɔni kɔnɔ ganna an ma fɛn kalama dun an jigi ye mɔgɔ minnu ye an bɛ weleweleda kɛ ka s'u ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ an ka Yeri ka sugu k'a ɲɛdɔn ok d'accord an bɛ taa sisan Tayiruba
président kɔni ye voyage dɔ kɛ ka taa Sikaso voyage min kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ président dɔn bɛɛ b'a dɔn a tɛ bɔ ka caya généralement i bɛna sɔrɔ a ka voyage bɛɛ ce sont des voyages stratégiques parce que depuis a kɛra président an bɛ se k'a fɔ a ye voyage damadamanin kɛ min ye Segu fɔlɔ ka taa Comatex lancement kɛ ani min ye sira min bɛ taa k'olu lancement kɛ Kayi c'est la même chose an y'a ye a taara yen fana kɔfɛ a nana Kita an y'o fana ye pour le lancement des usines nin fana nin waati in na an y'a ye a taara Sikaso min ye rénovation des stades lancement des routes pose des premières pierres de l'université mais mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka n'i ye jateminɛ kɛ annonce minnu kɛra kɛnɛ kan ani baara minnu dabɔra caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka est ce que bi bi in na président ka tagali question fɔlɔ a b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ dɔw fana bɛ k'a fɔ est ce que nin waati in tɛ président fana ka campagne fana préparé tɔ ye a bolo ka kɛɲɛ ni nin voyage ninnu ye. Sikaso taga a bɛɛ. Assimi ne bavarde pas mais il parle. O kɔrɔ ye mun ye Assimi tɛ barokɛla ye nka a bɛ kuma. Parce que barokɛla bɛ yen kumakɛla bɛ yen n'i bɛ baro kɛ maa t'i lamɛn o Musa mais n'i bɛ kuma mɔgɔw b'i lamɛn. C'est-à-dire a tɔ kɛra dɔnni dɔngɔma ye n'a bougera ko kara n'a y'i sigi yɔrɔ kelen fana kuluba walima Kati kara n'a kumana ko mun n'a kumana n'a y'i da de ko président lakalibajugu ka fɔ la ko bobo don an bɛ taa min à un moment donné adamaden tu fais ce qui est nécessaire Assimi bɛ k'o de kɛ a sigilen tɛ a dadennen tɛ i y'a faamuya donc a bɛ fɛnw kɛ de qui est nécessaire pour le Mali o de y'a bila Sikaso taga la très important Sikaso ye Mali duguba dɔ de ye o ni ko n'a kɔrɔ yɛrɛ tɛ n'an tɛ nin waati in kɔnɔna na Assimi tɛ se ka san 3 kɛ fanga la san b'a sɔrɔ a ye Mali fan bɛɛ ka sen nɔ ye ou bien mais pour 1000 raisons a b'a sigi yɔrɔ dɔw la et puis président ka déplacement ça coûte beaucoup d'argent ça coûte beaucoup d'argent président tɛ wuli ka taa ten o donc surtout jamana mun yɛrɛ a yɛrɛ ɲuman terrorisme économique b'an kan donc il faut que ko jate ka minɛ donc sisan a taara Sikaso a ye mun fɔ c'est le plus important Sikaso ye Mali dugubaga ye Bertelakaw bɛ yen Tarawelelakaw bɛ yen Sanogolakaw bɛ yen Jamutɛnɛw bɛ yen ɲinana minnu kɔ ani ma ɲina minnu kɔ an ka bonya b'u bɛɛ kan u ka foli bi yan ne yɛrɛ b'u dɔn donc Sikaso population fana a jɔyɔrɔba de bɛ Mali économie la donc Assimi taara Mali baara de la Sikaso très important mais a ye kuma minnu fɔ là-bas a ko k'an bɛ terrorisme mun kɔnɔna na n'o ye média terrorisme économique sɔrɔ ani terrorisme mun n'an bɛ mun dɔn classique ko kɛlɛ bɛ Mali kan n bɛ misaliya dɔ ta a ye phobie ko kuma min fɔ Musa très important nin tɛ ko kura ye nkɔyɔ den na dɛ ka jamanaw ka économie ka déstabiliser ni phobiew ye a ma daminɛ bi Sékou Touré a été la première victime Guinée président fɔlɔ Ahmed Sékou Touré opération Persil dès que Sékou Touré lui voté u ye opération Persil lancé o lancelen u tun bɛ conteneur de fa franc guinéen phobie la ka don n'a ye Guinée kɔnɔ pour amener l'inflation o la jamana économie bi fira disi kan ko kura tɛ donc u ye nin fɛn ninnu kɛ ka ca maintenant mais bi n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira a kan CFA bɛ dilan min Chamalière tɛ a u ka dugu dɔ je crois si ma mémoire est bonne donc CFA bɛ dilan Faransi di mɔgɔ min bɛ papier wari original dilan k'a dan an ma m'a fɔ Faransi do dɛ misaliya de do quoi surtout an n'o mɔgɔ bɛ kɛlɛ la bi n'o y'a fɔ b'e dilan ka don an ka dugu in kɔnɔ o tɛ kan pour moi c'est koba ye quoi n bɛ fɛ k'o de fɔ quoi e yɛrɛ wari mun b'an bolo CFA tɛ a je vais montrer juste un petit billet de francs CFA pour dire que à quel point urgence de kan ka ta n'o y'a sɔrɔ an ka souveraineté économique c'est la réponse au terrorisme économique Musa n'o tɛ a k'an to nin biyɛn nin dunni na 100 dɔrɔn de bɛ ne bolo dɛ an ye école karamɔgɔ ye n tɛ 100 yan a bɛ dilan Mali la a bɛ dilan Burkina a bɛ dilan Niger Afrique dugu kelen pewu Irana Musa nin bɛ dilan dugu mun na nin tɛ anw ta ye
anw ta tɛ e jugu bɛ ka e ka wari dilan k'a d'i ma a original n'o kɔni ko k'a b'a fɔ b'e dilan k'a d'i ma k'i ka économie fira disi kan c'est à moins de quelques heures je propose n'i ti ɲɛ jufa sogo dun kɔ Musa i b'a dun k'i kɔnɔ fa dewu an ka bɔ CFA la Mali Burkina Niger économie ma million 70 Burkina PIB 90 milliards de dollars ɲina deuxième PIB IEMOA kɔnɔna na Mali ta far'o kan ka Niger ta far'o kan an ka ressources uranium Niger Mali sanu a lulu n'a marjana a n'a bajiw ani Burkina fɛnw ni an y'a fara ɲɔgɔn kan an b'an ka monnaie créer k'a stabiliser o la an ka monnaie a tɛ taa imprimer Paris a tɛ taa imprimer New York a tɛ taa imprimer London a bɛ imprimer soit Bamako soit Niamey soit Ouagadougou a tɔ bɛ kɛ Jakumani sago b'a ka nɔnɔ n'a ye donc terrorisme économique la seule réponse à ça c'est la souveraineté économique la souveraineté économique et monétaire voilà point barre sinon a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ok mais n'i ye jateminɛ a ye digitalisation min fɔ mais est-ce que cette digitalisation c'est facile ka se k'o baara kɛ surtout dans un pays qui est aujourd'hui qui traverse des crises où yɔrɔ min yɛrɛ hali kuranko yɛrɛ ye gɛlɛya ye n'a fɔra ko ka fɛnw digitaliser bi est-ce que ça ne peut pas créer de problème. Est-ce que ça ne va pas prendre du temps? Et puis, surtout, il y a beaucoup de structures qui seront concernées à l'air, il y a pas de discours là. Quand on a des cadres de chama, ils sont à côté. Mais, en tout cas, Moussa, nous n'a pas ko tɛgɛ bɛ ti sɛkulo kɔrɔ hakilimaw b'a faamuya Assimi parle mais il ne bavarde pas très important jamana mara ye mun ye selon moi court terme moyen terme et long terme a tɔ kana kɛ n'i ko lalɔma ma ko sini ye kɛlɛ a bolo kurulen bɛ si quand Assimi di a si ka so Mali administration an bɛna digitaliser parce que n'a digitalisera o nafa de b'a an kan ka tɛmɛ a forme artisanale kan o bɛ mun yira an na o ka ɲi wa o man ɲi kelen a ka ɲi a filanan a bɛna kɛ selon le timing court moyen long terme quand un président parle Moussa c'est pas toi et moi ne ko ma Moussa sini n b'a kɛ dans le sens inverse e k'a fɔ Tayiruba sini n bɛna 2000 d'i ma o ye sini de ye dɛ mais ni jamana ɲɛmɔgɔ ko walima dirigeant mɔgɔ minnu bɛ ko gérer n'u ko ma sini an bɛ nin kɛ o kɔrɔ tɛ sini mercredi matin très important donc projet de société de do gouvernance de do l'état est une continuité a bɛ se ka kɛ hali Assimi b'a tu tigɛ i n'a fɔ les panneaux solaires là en même temps président wɛrɛw ni régime wɛrɛw bɛ se ka kɛ on appelle ça gouverner par une vision de long terme très important donc a kɔrɔ tɛ ko Assimi bɔra Sikaso dɔrɔn lundi an bɛna kɛ o ça demande beaucoup de réflexion peut-être a projet bɛ à l'état balbutiant donc a b'a annoncer pour que k'a yira maliyɛnw na degun dɔn minnu b'an kan o ye administration ka nin taabolo in ye fɛɛrɛw bɛna tigɛ an b'a b'o la k'a kɛ digitalisation ye hakɛto bɛ nin ka salama ma ok hakɛto bɛ nin kan je crois qu'on a vite passé heure kelen kuma ka di fulakɛ b'an bolo yan bi heure bɛ ka boli an bɛna don studio min kɔnɔ peut-être yanni régie ka tila l'arrivée du président au Burkina Faso an bɛ sɔn ka bɔ n'o ye sisan e bɔra ka kuma fɔ an y'a ye nin waati in na gɛlɛya dɔ kɔni bɛ M5 kɔnɔ i bɔra ka mémorandum min fɔ mémorandum sɛbɛnna ka yira k'a fɔ 3 ans de l'anniversaire ce qui est net quand même parce que pour moi ni mɔgɔ bɛ jɛ la n'a ye surtout n'a ko a bɛ kuma jamanadenw de tɔgɔ la waati dɔ bɛ kɛ parce que jamanadenw ma u bɛ bilan na parce que waati bɛɛ bɛ bilan ko kuma fɔ faites le bilan de la transition faites le bilan donc peut-être nécessaire kɔnɔna na M5 kɔni ye mémorandum bɔ k'u ka san 3 mara u to primature la san 3 nin kɔnɔna na baara min sera ka kɛ olu ka ɲɛma parce que an b'a fɔ parce que olu de ye o premier ministre bila yen o tɔgɔ la min bɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ ka jɛkulu tɔgɔ la donc baara min sera ka kɛ o ni partenaires cɛ o y'o kuma fɔ n'i ye mémorandum jateminɛ mémorandum bɛ scindé en 2 catégories c'est-à-dire catégorie fɔlɔ ka daminɛ kabini sigikafɔ min kɛra rectification nalen kumaɲɔgɔnya min kɛra pacte kɔnɔna na ka na fo ka na péage la o kɔfɛ minnu kan ka fara olu yɛrɛ ka hakilinaw kan baara prioritaire minnu kan ka kɛ k'o définir fo ka na se remaniement na ka na ministres yɛrɛ bɔ M5 kɔnɔna na gɛlɛya kana don gɛlɛya donnen na fo ka na sisan o mémorandum kɛra i bɔra k'a fɔ Buba bɛ kaso la o kɔnɔna na mais ɲininkali fɔlɔ ye min ye
est-ce que faire ce mémorandum là aussi est-ce que au fana est kojugu normalement n'an bɛ régime kɔnɔ i bɔra k'a fɔ c'est un régime quand même qui est démocratiquement élu i n'a fɔ régime min président min jamanadenw ye min choisi ka bila est-ce que n'o régime sugu de kɔnɔ est-ce que faire ce genre de mémorandum peut être quand même source de déstabilisation ou bien atteinte au crédit de l'État? Premier élément i ka kuma kɔnɔna na sɔnni an ka taa a dogodogo ni dogo t'i cɛw la i ko est-ce que ka bilan kɛ transition na o ye kojugu ye kojugu don kojugu tɛ e m'a fɔ ko partenariat Musa ne e ne bɛ jɛ la s'il y a un soi-disant contrat qui nous lie ne tɛ bilan kɛ de manière sélective partielle et parcellaire ne ni e de bɛ bilan kɛ très important jɛɲɔgɔnya la pourquoi ne bɛ bilan kɛ parce que e ne de y'a ko baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o tu sais i b'a dɔn politique ye fɛn de ye o kana voyager ni mɔgɔw hakilila ye Tahirou tɛ se ka manipuler jamais ni ne ko o ko la deux choses liées soit an bɛ ka n tugu walima n tɛ ka n tugu e ni ne bɛ baara kɛ san 3 Joliba TV la jɔ kɔnɔ a émission e y'a animateur principal ye ne ye ka assistant ye n b'i assister ka baara kɛ san 3 tilegan dere fɛ midi pile e ka taa ne ye télévision so wɛrɛ la jɔ kɔnɔ émission ne bɛ k'o bilan kɛ ko e ni ne soi-disant partenariat de b'an ni ɲɔgɔn cɛ Musa personnellement a bɛ mun k'e la n'i janfa wa m'i janfa premier élément très important donc lorsque san 3 kɔfɛ Choguel ko kala Mayiga bɛ primature la tɔn bɛ bɔ ka papier dɔ bɔ k'olu bɛ fɛ ka bilan kɛ nin de ɲɛna anw ye jɔyɔrɔba ta mun ɲɛna la nin ma ɲɛ an t'a kalama a ma sara an na a ma fɔ an ye an sen t'a la an bolo t'a la maliyɛn aw kana d'aw ma dɛ restez mobilisés fo fini bɔ nɛrɛ bɔ parce que déviation bɛ ka daminɛ ko in na o ye ka i ka partenaire ka jigin n'a ye ji la k'i cun n'a ye o ye ka partenaire o ye k'i yɛrɛ jabajɛ k'ale lanɔgɔ premier élément i ka ɲininkali kɔnɔna na deuxième élément u ko mɔgɔw ma document in bɛɛ kalan Musa mais c'est grave document politique document kelen mun n'i b'a bɛɛ kalan o tɛ Ala kama ye dɛ o ye dɔgɔtɔrɔ ka ordonnance de ye Musa i man kɛnɛ i taara dɔgɔtɔrɔso la ordonnance dir'i ma nin de b'a kɔnɔ nin de b'a kɔnɔ i b'a appliquer à la lettre k'a kalan à la lettre n'i tɛ se k'a kalan i b'a di mɔgɔ ma mun b'a kalan pour que fura dosi fɛn kana fara a kan fɛn kana bɔ a la un document politique an bɛ lycée kɛ o minnu b'o kuma fɔ je pense que u ma lycée ɲɛnama kɛ quoi thèse antithèse dissertation après i b'a conclure document politique a bɛ décortiquer de a bɛ analyser de n'i ye contradiction kelen pewu y'a kɔnɔ document politique a b'a lanɔgɔ phrase kelen n'i y'a ye dans un document politique surtout o phrase in minnu kɛra ani minnu fɔra o ni phrase in bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ document i b'a minɛ k'a bila poubelle la il y a la manipulation politique quelques exemples je vais donner 2 ou 3 exemples pour qu'il k'a faamuya comment ni duguci sɛbɛn c'est un complot contre les M5 d'abord ɲɔ surula sufɛ janfan de don M5 yɛrɛ tɔndenw kɔ kan parce que document in sɛbɛnna cogoya min na tinɛni ma fɛn fɛn fɔ bama ɲɛko la dɔ ma lajɛ a fɔ n b'a kalama rayon ma k'a kan d'habitude dɔ taar'i sigi plateau wɛrɛ la il dit ko commission technique de sigira 9 mois u bɛ ka baara kɛ nin mémorandum in kan o tɛ tiɲɛ ye o Musa commission mun bɛ M5 kɔnɔna na n'u bɛ textes bɛɛ lajɛlen la baara communiqué déclaration mémorandum maître Tall de y'a président ye kalo 9 tɛmɛnen y'a sɔrɔ minnu ye nin mémorandum in sɛbɛn u bɛ ɲɔgɔn bolo an kɔnɔ gana ma fɛn kalama don walima ni sujet spécifique bɛ yen u bɛ commission ad hoc sigi k'o baara kɛ
donc ni mémorandum in tɛ jama ka baara ye tɔndenw nin t'aw ka baara ye réunion ma k'a kan très important et mémorandum in kɔnɔna na on dit ko juillet kalo tɛmɛnen président de la transition Assimi Goïta o ye M5 ministres ka yafa k'u ma ka bɔ gouvernement kɔnɔ M5 mɔgɔw ani M5 président kɔrɔ u sigira ka baro kɛ e de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye fɛn fɔ an ɲɛna an bɔkun na gouvernement na a k'u ma ko président b'a yɛrɛ sago la ministre mun ka d'a ye a b'o ta mun man d'a ye a b'o bila a taara un peu plus loin ko hali ale yɛrɛ mun ye premier ministre ye mɔgɔ minnu ka d'ale ye chargé de mission a b'u ta k'u bila a b'a yɛrɛ sago la o y'a ka droit ye donc ni M5 président kɔrɔ n'o ye M5 ministres gɛnni ka bɔ gouvernement na k'o justifier privé la ani publiquement ni M5 mɔgɔw nana sɛbɛn u ka mémorandum duguci sɛbɛn kɔnɔ k'o kuma ma sara olu la o kuma ma sara olu ka premier ministre la fɔta ani kɛta u ye ɲɔgɔn sɔsɔ. Non, mais est-ce que juste pour te passer mais yɔrɔ in na c'est juste pour que on puisse passer yɔrɔ in na mais i y'o min fɔ est-ce que aussi i ye yɔrɔ min fɛ est-ce que président fana i n'a fɔ a fɔra ko président sago bɛ a ka ministre tata la est-ce que président tɛ se k'a ka mɔgɔ puisque n y'o de fɔ on n'est pas dans un régime normal puisqu'an bɛ transition de kɔnɔ est-ce que président fana tɛ se ka taa ka choix kɛ ka na di premier ministre ma soit bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ peut-être composition kɛra k'a sɔrɔ premier ministre yɛrɛ t'a kalama puisque voilà puisque premier ministre y'o fɔ publiquement qu'il n'a pas été consulté même avant ça. Maintenant je m'attendais k'i ka ɲininka nin na président y'a wele ko n bɛ fɛ ka yɛlɛmani don gouvernement kɔnɔna na a ko il n'a pas d'objection ne de y'a fɔ donc a sarala la wa a ma sara la n ye analyse politique kɛ mais ça c'est une révélation ne ko hali ni ma taa misiw min yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen t'a dɔn k'a fɔ galama tɛ yen un président de la république o bɛ se ka wuli a yɛrɛ ma cogo di hali ni pouvoir bɛɛ b'a bolo midi pile ka gouvernement yɛlɛmani k'o cun premier ministre kan san tan fali kɛ n'i ma fali kan kɔni mais i na sira fara dɔn sa on connaît comment ça se passe a fɔra a ɲɛna n bɛ fɛ ka yɛlɛma don gouvernement kɔnɔ ko j'ai pas d'objection premier élément donc k'a fɔ mémorandum kɔnɔ ko ministrew gɛnna k'o ma sara M5 président kɔrɔ la o tɛ tiɲɛ ye il y a une contradiction a n'a yɛrɛ ka fɔtaw n'a ka kɛtaw ka far'o kan deuxième élément ko jamana ta maracogo baden belebeleba dɔw bɛ yen ko o ma sara M5 na o ma sara M5 président na an ka premier ministre denkɛ kɛrɛfɛ nin sujet na très important campagne référendaire maloya meeting samɛ meeting kumasholu meeting u ka fɔli la mémorandum kɔnɔ mun kɛra 26 mars la ko o ma sara M5 la o tɛ tiɲɛ o M5 wari dir'u ma campagne référendaire la k'u ka mobilisation kɛ o du ko wari ma d'u ma ko ni mɔgɔ min y'a di k'u ka bɔ ka prévu di ça aussi c'est mina wari dira a dira jɔn ma ne de y'a fɔ je suis le témoin oculaire k'a dira jɔn ma n'a dira mɔgɔ ma ko ka bɔ n'o tigi ye n'u b'a fɛ an ka t'o kuma kɛ yɔrɔ min na n sigi bɛ k'u kɔnɔ d'accord n bɛ information de di maliyɛnw ma wari dir'u ma M5 siège la association dɔw bɛ yen u y'a tila dɔw ye 300 000 fana yɛrɛ sɔrɔ o association je peux amener 100 témoins wari dira minnu ma campagne référendaire kɔnɔna na M5 mɔgɔw y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ u ka siège la mais mun aw tɛ bɔ n'o tigiw ye siɲɛ puisque il persiste que wari ma d'u ma non aw tɛ bɔ n'o tigi ne de m'a fɔ wa ayi la non sisan laisse-moi aller au bout de ma logique ne de m'a fɔ wa n ko wari dir'u ma wa campagne référendaire la wari dira tɔn wɛrɛw ma fana campagne référendaire la M5 niyɔrɔ dira ma M5 yɛrɛ y'a niyɔrɔ tila a ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ y'a faamuya moi je peux amener maa 100 ɲɔgɔnna wari dira minnu ma campagne référendaire la M5 fɛ k'u ka bɔ ka campagne kɛ ni M5 ko k'o ma sara olu la ka tila k'o meeting k'o kɛ kumashuli meeting ye pire que ça o campagne référendaire in na 26 mars là, M5 président Kunti là. Premier ministre Kunti. Premier ministre Kunti, en tant que Premier ministre, oui. Oui, en tant que Premier ministre, c'est encore pire. C'est encore pire. D'accord. Un autre élément, AESCO là,
ko ma sara M5 na a kuma ma fu ɲɛna ko AES laisse-moi expliquer ko AES coulisses dɔ bɛ yen surtout à côté dɔ ko côté financier dɔ bɛ yen voilà maintenant on fait l'analyse politique d'un document politique l'analyse politique d'un document politique qu'est-ce qui s'est passé AES ko la an ka kɛ a fosi ma sara ila Musa mais Mali ni Burkina ni Niger bɔlen CEDEAO la M5 ka déclaration tɛ yan officiellement M5 ye déclaration kɛ ko Mali tare Burkina tare Niger tare bolokuma dɔn ka fisa sen ka di ye y'a faamuya vaut mieux tard que jamais ni de kun y'anw ka laɲini ye an bɔra CEDEAO la aw ni cɛ aw ni baraji une organisation politique Musa fɛn mun ma sara e la i dama don a kuma na a kɛra mais ko en négociation dɔw ils n'ont pas dit le tout aussi c'est ça le problème mais n'a fɔra ko o m'a bɛɛ fɔ puisqu'ils n'ont pas remis tout en cause Musa kana voyager ni la marmaille politique là n b'a dɔn de sa u kana voyager ni mɔgɔw ka esprit c'est là-bas que il n'est pas donné à tout le monde qu'un document politique, qu'un piège ou qu'un fin quoi. N'a pas fort. Quand un homme politique parle, il y a famille dans un document là, avec un mot fort. Normula par exemple, une organisation politique, il a faut M5 RFP. Anga ke akuma fosi ma sara aula a dogo ni dogo ci côté de akuma fosi ma sara aula ya famia sisan jamanaw bora CEDEAO la aw bora ka thèse de développer ni ya document kala pour soutenir ces pays là ne aw nana ko fait tuguni ko kuma ma sara aula ibaro e muya on appelle ça accusé par procuration et par association. Et mais Jésus va faire association des malfaiteurs. Et m'a dit que c'est il faut corroder. Et m'a fait donc mais il va se reconduire que baga. Et nous jela. On est nana kibi irabola. Les M5 est coupable politiquement ici. Donc ni dirigeant politique ni jamana acte d'opposé ni toi bora ka déclaration politique ka soutenir. Il est coupable par association, il est responsable par association, politiquement et moralement. Ok, mais ni kuma janfa ni attend, puisque kuma il fera, il y a photo comme ni est même dans le Moussa, juste une dernière seconde. Oui, allez-y. AES Koina, M5 présent, et gouvernement RE, où il y a meeting organisé, place cinquantenaire la Badala, M5 y a boycotté. Amakele Mata, Kasoro, M5 membre bado be gouvernement kono i ka sa maïga o re de kunya chef de file ay discours ke bada la place cinquantenaire là on be kumbe no mais M5 mata d'accord mais par contre M5 président est pas en tant que premier ministre de en tant que président du M5 atara palais des sports fa jamana do iko dakono ni nera kuma kene kono ibe photo asimi photo chani photo meeting de soutien à l'AES M5 mɔgɔw ye mobilisation kɛ ka weleweleda kɛ k'an bɛɛ ka taa o meeting in na e ye déclaration politique kɛ ka meeting politique kɛ ka décision de soutenir tu es coupable par association politiquement et moralement pire que ça 3 meetings CICB là 3 meetings opérateur économique Manu Separa kun bɛ yen Musa Dek Bali kun bɛ yen Premier ministre yɛrɛ ko Niger opérateur économique Burkina opérateur économique Mali taw aw y'aw sigi aw ka hakili latigɛ ko ŋɔmi yira n'a mɔden fosi tɛna bɔ sɔrɔ la AES tare Musa fɔta ni kɛta de bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ trop voilà mais ne fana tun bɛ ka yɔrɔ min dɔn c'est à dire jɛ la i bɔra k'a fɔ c'est vrai an bɛ jɛ la mais est-ce que k'a fɔ an bɛ jɛ la o bɛ kɛ sababu ye ko an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ou bien tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jɛ la fana o ye synonyme de i n'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ o fana bɛ don janfa kɔnɔ parce que jɛ k'a fɔ an bɛ jɛ la parce que mɔgɔ yɛrɛ fɛ n'an bɛ jɛ la an ka to ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye c'est ni fɛn min bɛ yen k'o ka ɲi o bɛ kɛ ni fɛn min bɛ yen fana k'a man ɲi o fana ka fɔ ka lajɛ o bɛ se ka corriger cogo min o ye fɔlɔ ye mais n'i ye jateminɛ kɛ sortie ninnu fana na i bɔra ka premier ministre ka sortie fɔ a bɔra ka yira k'a fɔ min bɛ memorandum kɔnɔ a yɛrɛ bɔra k'a fɔ min bɛ memorandum kɔnɔ ko mɔgɔ tɛ yen
min bɛ se k'a fɔ min fɔra gafe in kɔnɔ ko tiɲɛ t'a la donc ale kɔni k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ se k'a contester k'a fɔ min bɛ a kɔnɔ ko tiɲɛ t'a la a bɛ se ka kɛ a bɛ digi la mais tiɲɛ t'a la ko mɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'o fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye mais n'i y'o jateminɛ i bɔra ka kuma min fɔ n'i ye o jateminɛ sisan a bɔra ka kuma min fɔ côté dɔ in mɔgɔ ma kuma c'est à dire mɔgɔ ma kuma k'a contester k'a fɔ min fɔra gafe kɔnɔ hali bi k'a fɔ tiɲɛ t'a la mais est-ce que n'o fana kɛra jɛ la k'a fɔ o bɔra k'o fɔ k'o bɛ kɛ i n'a fɔ a cunna o cunna ɲɔgɔn ye o ma cunni ɲɔgɔn ye mais est-ce que là aussi parfois système de gouvernance fana tɛ est-ce que tiɲɛ fɔ teri ɲɛna bamananw ko tiɲɛ fɔ teri ɲɛna k'o tɛ teriya sa mais est-ce que o fana kan ka kɛ kojugu ye bi bi in na est-ce que nin contradiction minnu fɔra k'a ma ɲɛ parce que tout n'i ye mémorandum jateminɛ ni mɔgɔ min bɛ i bɔra k'a fɔ ka premier ministre suit ko caman bɛ mémorandum min kɔnɔ anw kɔni a bali ko kura tɛ anw bolo kunnafonidilaw bolo parce que i b'a ye énergie par exemple le cas de l'énergie a y'o fɔ M5 dɔ ka primature la o y'a interpellé k'a fɔ kurantigɛ barika ka bon mɔgɔw bɛ k'u interpeller en longueur de journée a y'a yira k'a fɔ c'est vrai parce que ko président da bɛ dossier fɛn fɛn na ale b'i yɛrɛ écarté wa kurantigɛ ko in ale t'a kalama a kuma ma sara la nka a dalen bɛ président kɔni ka ŋaniya ɲumanya la walasa ka se ka nin ko in kɛ o ye fɔlɔ ye filanan n'i ye découpage min fana fɔra découpage territorial min fana kɔnɔna na hakilijigi a ka sortie la a y'a yira k'a fɔ ale bananen kɔfɛ maa min tun b'a nɔyɔrɔ bila o ye baara kɛ k'a bila yɔrɔ min ale nana a y'a ta yen ka taa ale tɛna segin o kuma kan donc a bilala yɔrɔ min ale b'a ta o kɔnɔna na bon n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ninnu bɛɛ tɛ kuma kura ye mais munna bi a donnen nin kɔnɔ nin gafe in de kɔnɔ bi o ka kɛ kuma fo kana kɛ kasoladɔw ka bɔ a la. Je vais répondre i ka kuma laban kan. Ŋunuŋunu kuma jamana tɛ mara ten politique tɛ taa ten. C'est sur les faits. Mɔgɔw bɛ kuma o de kan. E ko ŋunuŋunu kuma nin tɛ ko kura y'anw ma journalistes tun b'a kalama. Non n ko min bɛ mémorandum kɔnɔ ŋɛmɛ o de ma. n ko kuma min bɛ ŋɔnɔ n ko n'i ye jateminɛ mɔgɔ min bɛ a ka sorties ci n ko tɛ ko kura ye o tigiw ma. Dɔn o bɛɛ tout ça on est dans les suppositions les rumeurs. Non rumeur tɛ mais parce que a vidéo bɛ yen a différents vidéos bɛ yen ne yɛrɛ a séquence dɔw yɛrɛ la. C'est pour te dire que à vidéo B, ce sont des trucs officiels, filmés, même diffusés dans les chaînes nationales. Poser un très important, maintenant répondre. D'accord. Premier élément, Moussa, très important. Comme on sait qu'à fort, faire moment de mémorandum in kono, comme kalondo, nkalo mumba kono, hali segala komo tatike, hali segala komo, oteni nkalo intike. Je vais donner un élément très simple. Dialogue intermalien. Dialogue intermalien. Abdul Kader Maïga, il a été désigné par le M5 qu'a siégé comité de pilotage là. Mais c'est que qu'on donne. Commission Moussigra a semi goïta fait. Ka baraka constitution kuraka. M5 mɔgɔw tun b'a commission kɔnɔ. Commission élargie k'a renforcer tuguni. M5 mɔgɔw tun b'a kɔnɔ. Mieux que ça, du point de vue institutionnel, le ministre de la refondation, on suppose qu'il y avait M5 de là-haut, son n'est qu'à Gengabo. Ikasa Maïga. Moussa, Fota, Aniketa. Maintenant, mini ka kuma de jaabi. Donc o ye nkalon ye. Ni nkalon kelen sɔrɔ la, kuma kɔnɔ, o ye kuma tɔ tiɲɛni. Maintenant, i ye mun fɔ, par rapport au dialogue intermalien, yɔrɔ min fɔ, c'est comme ils n'ont pas dit qu'ils n'ont pas été associés, mais n'i ye jateminɛ kɛ mémorandum kɔnɔ ils ont i n'a fɔ ko c'est-à-dire ça a été dévié de son objectif. M'a sigi ani peut-être n b'a kɔnɔ n ye hakilinata di mais ne fɛ a bɛna taa yɔrɔ min a bilana hakilina wɛrɛ o fana tuma yɛrɛ kojugu ye an bɛ se ka kɛ jɛ la ne hakilina bɛ taa nin na mais i b'a sɔrɔ fɛn bɛ taa abuti min na i b'a sɔrɔ an sigila hakilina min kan o t'o ye o fana bɛ se k'a fɔ ani ma associé ça fait deux. N'est-ce pas? On bɛ jigin à un niveau bas de l'échelle. Moussa, Jésus dit, ne jugez pas si vous ne voulez pas être jugé, car vos jugements vous feront être jugés. Il dit, vous l'hypocrite, pourquoi voyez-vous la paille dans l'œil de votre ennemi, alors que vous ne voyez pas l'apôtre dans le vôtre? M5 yɛrɛ kɔnɔna na vague fɔlɔ minnu y'ale yɛrɛ contesté
À quel est le premier ministre? Les Madame Si Kadiatou Sow, les Cheikh Mar Sissoko, les Modibo Sidibé, les Koniba, les Mohamed Ali Bachili. Au cours de le premier ministre, il occupait Djamanaka Barala. C'est une responsabilité lourde. Ani M5 Bara, ou quand on a dit qu'on a consommé. Amedoka président. Qu'est-ce qu'on n'a pas dit sur ces gens-là? Parce que du coup, on veut faire M5 de Janfa, on veut faire M5 de Takake, Fanganini. On va transposer au niveau étatique. Et moi, son mouvement, il y a ton kono. Au niveau étatique, Moussa, suis-moi raisonnement. Au niveau étatique, et c'est mes barala, et bolo bala, et dabala, et kabo, qui irait jabadje, yora mounyena, hein, ko qui irait ka efforé, mounchiena, qui vaut kalada mawe. C'est là-bas que maintenant ma sera là. Mais nous de démontrer, aka fota naka keta ou naka kewale, ani M5 a actiposé le systématiquement pendant 3 ans. A belle gelé ben konana contredit. Donc ni enana sisa, ne ma faut bilan teke. Bilan be critique beke. Bilan be critique be mais comment? Ni be bilan ke et ne de bara la ni jo kono exemple ta. Et ne de pas sisa. Qu'est-ce qui a marché? Qu'est-ce qui n'a pas marché? Mais nous, Kadri Madima, parce qu'ils ont montré, là-bas, il y a pendant 9 mois, 11 mois, ils ont cherché à rencontrer Madame Madouma. C'est faux et archi faux. Mais, côté d'un Faramabok, on rectifie parce que c'est dans un cadre partenariat. Il y a 11 mois, le M5 a cherché à rencontrer les partenaires au Kadri Madouma. C'est pas vrai. Bon, maintenant, nous, est-ce qu'ils ne sont pas dans les raisons aussi de mettre ça dans un papier? C'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Abdoulaye Maïga a M5 rencontré au même titre que plusieurs formations politiques. D'accord? 1, 2, 2. Shogel Debe M5. Nous, quoi, on va faire un partenaire ou un baro que nous y. Aba fo nya chifo. Abi segini jabi munye ba don wa. Nya chifo mbeka kononike. Mais comme on est sur une scène politique, ni kelena yalaba ko kai alay mo ko ko soso. Donc on reste dans ce cadre-là. D'accord. Maintenant, parce que nous ne pouvons pas t'attélérer, comme il ne nous reste pas beaucoup de temps. Maintenant, les arrestations extrajudiciaires, très important, très important. Oui, allez-y. Très important. Tu as vu, au moins M5 était un mouvement politique. D'accord. Mokawara maintenant Malikono, silence radio. Maintenant, M5 tourou serou massisa, olububo kouyere kakina fo la justice, les termes exacts, mémorandum qu'on a dans la kakala, il dit poursuite et condamnation judiciaire sélective. Comme Mali justice beka M5 moko poursuit ou condamner de manière sélective. Oh, mon tota, mon M5 yokma bla. En plus, mais la révélation d'ok. M5 tient mon tour na kosanina. Bon, mon baby flin yoro, Thomas ma chiti flan yoro mama. Ataran kalon te ka tunu nan kalon do amatunu de. Ay auto-arrestation de quai, ka auto-enlèvement de quai kati doko. Na bora kanga kuma démenti. Mumbe boala waye. Il n'a jamais été enlevé, il n'a jamais été arrêté pour ça. Je l'ai dit, j'insiste, je persiste et je signe. Adalia Bembolo. Amara Bachili n'a pas été arrêté, n'a pas été enlevé. Il est allé s'enlever lui-même, il est allé séquestrer lui-même. Parce que mais bon autorité et fin d'ailleurs quelle autorité mais tu parce que non j'arrive mais non tu vois pas qu'on so bala muté chercher boy ça tu sais ces petits jeux là on pas kono ni au défaut les M5 RFP Moussa je suis sincère ni nimbe shogel la bi mali kono c'est Taïrouba je l'ai dit les passifs M5 transition rectifiée li a djuguma anyuma anga njakoro anga boka solution proposée. Ya famille. Anga janto ananga partenaire là parce que janto era là de Karabougou mais Achila. Mais lorsqu'il est fait systématiquement qui est le bon rôle de l'histoire pour dire Yerema kato jabanano là on appelle ça en politique rupture sur le fond. OK, d'accord. Taïroua amena tateliera peut-être dans 2 minutes sur cette question. Les gens se demandent Taïroua ce programme c'est autoproclamé quand même le président du M5 RFP. Il est fait un comité au Bédissou, la présence au Bédissou. Mais les gens se demandent sur quelle base Taïroua s'autoprogramme le président du M5. Pour du Mébé Taïroua Bolobi pour représenter le M5
Tandis qu'on voit jusqu'à présent, quand même, le Premier ministre et ses collègues, quand même, c'est comme on le dit, comme on le dit, que Boterouba, quand il sort, c'est comme si le chien aboie, la caravane passe, et ça ne se sent pas. Exactement. Pour mon Taïrouba là, Ségou, coordination M5, Taïrouba, bien reconnu. Kita, Kolokani, Nara, Yafamia, Kidal, Ani Francis Diaspora, Ani Angola, Ani Gabon. Malikono, ça c'est les coordinations qui m'ont reconnu. Maintenant, on a beau M5 esprit, mon ta sigi choco de don. Tout le monde papier ta là. Papier kélé à ta là. Hal ni que M5 dissous, biba dissous sur quelle base? Mais légitimité, au début mon que M5 nyamoye. Légitimité est mouni. Ne Taïrouba, ne donna M5 là. Shogel Kokala m'a gagné. Parce que aller ne sera EMK là. Espoir Malikoura. Aller ne sera Ola. Aux commissions de communication présent qui est né. Quand fait un là, un rapport, Annie Chakmar a clashé quoi faire. Mouma à comité de pilotage là. Donc, ni mɔgɔ mun kɔnna ka sigi dibi la o bɛ yeli kɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min girinna ka don ka Choguel de girinna ka don anw kan M5 ko la o légitimité kama ani nin document in qui est une rupture politique très grave. Nin document. Mais est-ce que les contradictions peuvent être des constations de rupture? Contradiction. Parce que normalement c'est les contradictions. 2 minutes. Pour qui nous permet d'avancer. Ne ma Choguel bla quand ni madame Tika Diatou nun kɛlɛ la. Ne ma bla ko hala ni Chakmar Sissoko kɛlɛ la. Chakmar Sissoko mun ne n'o bɛ ɲɔgɔn dɔn a ka ca ni san 30 ye. Y'a faamuya? Ne ma bla ko ni Imam Mamoud Diko kɛlɛ la. À cause de Choguel, y'a faamuya? Parce que ne ni Imam ka lien politique tɛ. Maya sira de don. Politique tɛ ne n'a cɛ. Il n'est pas mon allié, il n'est pas mon camarade. Mais pour que kana Choguel gêner, ani ka transition gêner gasi kama, ɲɛ sen tigɛ Imam la pewu k'a ye k'a to yen. Billahi Musa bɛ kuma ni Ala de cɛ. Ma bila fana ko ani Imam Umaru Jara ninnu kɛlɛ la. N y'a bila de o kun ye a fɔ mun ma politique la positionnement, guerre de positionnement, fɛn ko ninnu c'est normal. O ye contradiction sur la forme. Nin document in n'i y'a faamuya o don n'i m'a faamuya c'est une trahison vis-à-vis de Taïrouba, vis-à-vis du M5 RFP. Et maintenant j'ai pris mes responsabilités. J'ai pris mes responsabilités. Pourquoi? En tant que leader légitime du M5 RFP. Oui, mais c'est ce que je dis. Si on revient à ça aussi, est-ce que là aussi, parce que voilà, quand il y a des gens qui trajet depuis M5 là, il y a faut qu'on a chaque mois un bébé là, qu'on a fin que. Mais est-ce que il a fallu qu'à m'y reprocher à la c'est comme il est comptable des bilans de 3 ans quand même de cette transition. Il n'est pas d'accord. Pour toi, c'est-à-dire il faut être comptable du bilan. Mais maintenant, si comptable pas que du bilan, oui, j'ai dit l'actif et le passif c'est ce que j'ai dit. De la transition. Maintenant, faut s'assumer. Oui, c'est ce que j'ai dit. Oui, maintenant, mais on ne dit pas ses responsabilités. Mais est-ce que après ça, après ce mémorandum qui est sorti, est-ce que parce que Enaka Sourou, tu pouvais le voir quand même, tu es quand même l'un des jeunes qui avait accès à lui à chaque moment que tu avais besoin de lui. Est-ce qu'il y a approché pour montrer ta pensée par rapport à ce mémorandum-là, avant quand même de prendre position contre lui? Mokoti ni adamade ka communication personnelle ou dans un débat politique, dans un combat politique, il était bon. Non, moi je parle dans le truc politique. Nindoronte. Choguel Manasiki. Je suis l'un des jeunes. Mounouba n'en fait. Mon mesebenike atola, kakuma atola, kayala plateau ka atola. Ningo atola, reka personne mais en tant qu'être collectif, président du M5, primature, il a famille Assimi défend comme être collectif. C'est pourquoi moi bi individu ni être collectif de Niamey français de Donta Doma faut pas donc je l'ai toujours défendu en tant qu'être collectif. Moi son abla fanako parce que ani tobe kele misenuna mais ni document franchement, Moussa, ne pas le comprendre, c'est faire preuve. En tout cas, politiquement, c'est la rupture totale. Ok, d'accord. On va aller très vite avec les images de l'arrivée du président. On va sortir avec ça. Du président de la transition aujourd'hui, le colonel Assimi Goïta.
au Burkina Faso, c'est son homologue Ibrahim Traoré. Donc, il part pour une visite de 24 heures. Donc, déjà, il a quitté Bamako ce matin. À Bamako, à Pangourina. Pangourou présidentiel là, né à Setoye, Burkina, homologue Ibrahim Bouaka. Il veut faire une watina. Ibrahim Traoré, après Kata, aller faire une watina. Voilà ça, cassé Kata, ni Jatemineke. Ko visite de travail, ni Jatemineke. Délégation, na, ministre Tchamambé, c'est tout le ministre de l'administration territoriale, le ministre de la Défense et des anciens combattants, le ministre des Affaires étrangères et puis surtout le ministre des Infrastructures aussi, Madine Traoré qui est là-bas, Madame Dambélé Madine Traoré aussi qui est là-bas. Donc, nos visites de travail, ça serait à pas de charge parce que nous sommes ministre Tchama, qu'on y est président, nous faisons au Bara Tchama de Benake, surtout avec des clubs, il n'a pas eu AS Konana. Donc, au Kora Eko, Baro Bina Jatemineke, les ministres ce sont des ministres clés quand même. La défense, on parle de la défense, on parle quand même du ministre des infrastructures, il y a le ministre de l'économie et des finances, il y a le ministre quand même de l'administration territoriale, ministre d'État. Et pour kata ni wati na ministre des affaires étrangères au Kora Bara Chama de Benake. Mais on a visité puisque depuis quand même ces 3 années, le président Seguira, on avait rare une voyage après ça, peut-être avant qu'il ne soit président à Accra, après celui de la Russie avec Poutine. Maintenant, on le voit après Sikasso, on le voit encore maintenant au Burkina Faso. D'accord. Moussa, c'est très important parce que ni Burkina Tissoura Mali be a fɔ cogo di bamanankan na ni Burkina Tissoura Mali fana bɛ a minɛ kɛ voilà ni mura ye Burkina minɛ Mali bɛ Tisso d'accord mun kɛra Burkina kɔsani na terroriste ye sɔrɔsi hakɛ minnu faga an bɛ dugawu kɛ Ala k'u dayɔrɔ suma vraiment a situation kun gɛlɛyara dɔɔni quoi parce que terrorisme kɛlɛli Burkina armée conventionnelle de Moussa une armée conventionnelle ka terrorisme kɛlɛ ko ɲɔgɔn tɛ parce que terrorisme ɲɛda t'u la natuma t'u la takuma t'u la bien sûr a bɛ se ka k'i kɛrɛfɛ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ jan surtout c'est des civils armés donc ni armée conventionnelle bɛ k'o kɛlɛ kɛ expérience de b'aw permettre k'a ban bon santan falikɛ n'i ma falikan kɔni bɛ i bɛ sara fara dɔn kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye donc Burkina armée expérience ba t'a la ten terrorisme kɛlɛli la i n'a fɔ Mali armée donc au delà nin kɛra Burkina donc a ye situation dɔ créer maintenant moi je pense que Assimi bɛ ka taa mun na bi c'est dans le cadre de la charte de l'Iptako Gourma défense sécurité économique donc an bɛ AES baara la o de la d'accord kuma sabula waati sera bi fo n bɛ Jeliba TV ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen fo ala ka bolo mɛn ka baara la ka salama ok an b'i fo k'i fo i ka nali la sabula ça va pas permettre quand même aujourd'hui pour que mɔgɔ ka se ka faamu c'est vrai ne ka fulakɛ de don nka waati dɔ la n'an bɛ pas là pour des trucs de compréhension il faut aller quand même au jour et charbon avec les invités donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na an ka partenaire minnu b'an lamɛn c'est à dire ko partenaire mɔgɔ minnu b'an lamɛn minnu b'an bilasira an b'olu fo nin waati in na min ye Mopti région kɔnɔ surtout le général de brigade Abbas Dambélé an b'ale fo Issa Kansaye le maire de la commune urbaine min ye Bandiagara gouverneur El Béchir an b'ale fo Oumar Guindo Kandaye Soyiba min ye ale Kelepili fo ka taa Seydou ale Djepkile Seydou Kelepili ça c'est la commune de Diamniaty foli b'o ye Séparé kɔnɔ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ min ye Soumaïla Kulibali Sédhiou Poté Kunare la a n'a ka denbaya an b'o fo Yara Munkoro Seydou Maïga Hawa Cissé foli bɛ ninnu ye Alimatu Gite nin waati in na fo ɲafo kɛ promotion de la femme na yen nɔ o direction na an b'ale fana fo min ye Youssouf nin waati in na Sumu assurance la an b'ale fana fo fo ka taa monsieur Camara la nin waati in na ale rapatrié ka coordinateur ye an b'ale fana fo a ka wulikajɔ la sabula mɔgɔ min bɛ bɔ kɔkan ka na olu de b'u bisimila walasa olu ka se ka sigiyɔrɔ ɲuman k'olu sɔrɔ cogo min jamana in kɔnɔ donc an ka foli baba ye réalisation na min Aboubacar Traoré Katika ka den mandi an b'ale fana fo régie d'antenne na Augustin Eshobi l'autorité morale de la rédaction d'après Oumar le revenant après quand même 1 mois ou bien 2 mois au Bénin ale kɔnɔna na an b'ale fo Isu Sangare foli b'o ye Lamini Kulubali fo ka taa Musa Haidara la olu bɛ ninnu bɛɛ ye nin waati in na sabula bolo tun bɛ kuma nɛgɛw la walasa ka kuma ani jaw k'o sigi ɲɔgɔn na n'Ala ma an ka jɔnya jiri yira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna mardi wɛrɛ walasa an ka kuma jamana kunkanko wɛrɛ kan yan'o cɛ an b'a fɔ Ala ka su hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma